dantigɛli tellement i n'a dama mana ka di i b'i yɛrɛ de dantigɛ n'o tɛ dantigɛli t'ale ma i kan k'ale dantigɛ mɔgɔ min ma o b'a sɔrɔ o mɔgɔ olu b'ale dɔn ka ban quoi o tɛ si ka baara ye k'a fɔ k'ala k'a sɔrɔ san 100 la k'a yebaga cayara si ka baara to ye o kɛwale ka baara ye kuma bɛ dɔw jira si bɛ dɔw yira ɲɛ caman na mais kɛwale bɛ dɔw yira kɛwale min de bɛ na ni bolo kun jɔli ye i la ni bolo kun jɔli la ɲɛw bɛ jɔ i la bolo kun jɔra cɛmanin min na ni ɲɛw jɔra la adama larabi ma sigilen ni wagati bɛɛ i bɛ cɛ min ye dɔrɔn n'i bɛ hakilila tigɛ a yelen ma ɲamakala fɛ i bɛ hɔrɔn min ye n'i bɛ hakilila tigɛ a yelen ma nin de don sabula dɔw de bɛ tile k'a f'i ye ko ala deli k'ala kɛ sijan di n'ala ye sijan d'a ma k'an b'an sago bɛɛ sɔrɔ ale ko k'ala kɛ waati kɔni yira ale la si surunya n'a diɲɛ bɛɛ sirilen waati la n'i ye si sɔrɔ n'i ma se wagati la waati bɛ si la donc ale mako bɛ wagati de la ala k'ale se wagatiw la wa a ye waati ye ala y'a sago don wagatiw la o de ye ale ko diya ne ye ne fɛnɛ tɛ dan sɔrɔ ale foli la quoi dɔw mako bɛ si de la adama u y'a sɔrɔ u sera ka fɛn dilan kɔnɔ u ma se ka fɛn dilan kɔnɔ olu kɔni b'a fɛ ten ko ale bɛ waati min d'i ma dɛ i bɛ min kɛ o waati kɔnɔ a bɛ ɲininka o de la n'a diyara i ye a bɛ san 10 d'i ma i mana ba san 10 na a bɛ ɲininka san 100 ko la i tɛ se ka foyi fɔ o la parce que i ma se o la o ma se i la mais a bɛ waati min yira i la ala bɛ t'i ɲininka o fila de la n'a y'a sɔrɔ i sera wagati la ou bien ni wagati sera i la cɛ min sera ka wagati la adama nana nana sisan ka na ale bonya n ye diɲɛ bonya d'a ma n'ale y'o sɔrɔ a kɛra komi a bɛ yen a ma min sɔrɔ o bɛɛ kɛra komi a bɛ yen sabula a bolo nɔ ni a ka hɔrɔnya nɔ yira n tɛ nin sefa dalasi 20,000 ko ka 10,000 la e saka k'i kɛ ji sɛ o la k'i la lolaw kunbɛn 10,000 ko ne yɛrɛ k'o don ji la k'o min an k'i la lolaw bisimila gonga ka daminɛ kunu fo bi filacɛ kumabaw tun b'a kɛ tan de olu ka kumabaya tun tɛ k'a fɔ k'u ka bɔ k'u tɛ don da fɛ koyi u kɛwale de y'u bonya u kɛwale de ye mɔgɔw kɛ k'u mankutu yɔrɔ dɔn u kɛwale de ye mɔgɔw kɛ k'u tɛgɛrɛ cɛ min sera ka tumanaw n'a ka wagatiw la et puis ni ala yɛrɛ fɛnɛ ye wagati d'a ma funangɛniya la adama nin wagati yɛrɛ de dɛ ala yɛrɛ mako bɛ nin de la nin wagati yɛrɛ funangɛniya la a kɛra diinɛ ye o a kɛra mɔgɔya ye o a kɛra baara ye o a kɛra fɛn o fɛn o hakilima bɛɛ bɛnna kan ko n'a kunira i funangɛnina ma k'i bɛ sago bɛɛ sɔrɔ fo n'a kɛra banajugu kelen pe ye ka na k'i fo i na nin ta a tigi la a fɛnɛ mako ma kɛ sijan na a kɔni ko k'ala kɛ waati d'a ma k'a b'a sago kɛ a k'a sago k'o waati bɛɛ la don min fɛnɛ na n'a ni saya kunna ɲɔgɔn na o don walahi saya yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'ale ni mɔgɔ dɔ kunna ɲɔgɔn na mɔgɔ min kabara n'a tɔgɔ ye o don mɔgɔ min kasira n'a tɔgɔ ye o don mɔgɔ min hamina n'a tɔgɔ ye o don saya yɛrɛ y'a dɔn k'ale sera mɔgɔ dɔ la o don donc fulakɛ wagatitigi ka na k'i fo larabi kunfalen ka na k'i fo an n'ale k'i bisimila i yeli tɛ kɔrɔ a tɛ lɔgɔ bɔ a tɛ nege bɔ a tɛ tiɲɛ mɔgɔ bɛ cɛ min ye kɛ i y'a fɔ ko n'i taara n balan da ka taa la so k'i la n balan bɔ k'a dulon n balan tɛ fɛn sɔrɔ fɛn t'e sɔrɔ e yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ o mɔgɔ de ka ca mais ni n'i ka n balan sera fulakɛ min ka so e bɛ fɛn sɔrɔ n balan bɛ fɛn sɔrɔ i ni fɛn bɛ segin n'o tɛ hɔrɔnkɛ mana ba kɛra sɛkili balabalaji ye ka ban dɔrɔn min tɛ bɔn tɛ kaburu dafaji a tɛ foyi ɲɛ a barika n bɛ barika de da i ye san kalo 12 ka na k'i fo mɔgɔ min foli i bɛ ba foli la k'a fɔ mun kosɔn ne taara karisa fo fɛn fila de b'a kɛ i fɔra kɔ walima i tigɛla fɔ n ko bɛɛ tɛ k'a fɔ ko ne taara n ma taa karisa sɔrɔ dɛ n taara n ye karisa ye ɲɛ la mais ne ma taa sɔrɔ sabula i ma taa kɛwale sɔrɔ la kɛwale bɛ cɛmanin min na a kɔfɛ n'a ɲɛna ka kuma lankolon fɔ ka sigi don na don kelen o kɛ na don o kɛ se ale de kuma la o ma k'ale ye n'ale kɔni ye don fɔ ka kuma fɔ ka bila don min na n'o don sera fo n'ala ma don sera n'o tɛ ni don sera ala b'ale se denw la parce que a mako bɛ kuma nin na quoi a barika i ka sɔgɔma foli ye k'i fo i ka hɔrɔnya la ɲamakala da ka ɲi hɔrɔn minnu na i b'a la tanuli ka ɲi hɔrɔnkɛ minnu na e bɛ o la kɔfɔli bɛ bɛn hɔrɔn minnu na adama e bɛ o la mankutu ka ɲi hɔrɔn minnu na e bɛ o la awa yebaga n'a dɔnbaga i k'a ye i b'a dɔn n'i y'a mankutukan mɛn e yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye cɛ dɔ mankutukan o b'a sɔrɔ i bɔra cɛya kɛnɔ dɔ kan k'i fo a barika k'i fo mana ni sɔrɔ dɔgɔyara mais ɲamakala minnu bɛ hɔrɔn danbe ma dɔn i hakili latigɛlen bɛ taa sɔrɔ a la so sabula n'i taara sɔrɔ a la so a bɛ nimisa de
comme mun ko so de mana fɛn sɔrɔ bolo mo ngi tila ka so ya fa ko mun ta ko ma wala i hakili latigɛlen bɛ to na fa ale ma fɛn sɔrɔ mais i bɛ taa miliyɔn sɔrɔ dɔ bolo e yɛrɛ b'a lɔ n taara miliyɔn caman b'a bolo a bɛ na di yan mais a b'a di a bɛ tila k'a yɛrɛ ɲɛ ko mun ko sɔn karisa sera ne ma bi tuguni i b'a dɔn k'i bɛ fɛn sɔrɔ fiyewu mais i hakili latigɛlen tɛ jigin o kan quoi donc cɛ minnu bɛ yen ni ɲamakala hakili latigɛlen bɛ jigin o kan i ye fɛn sɔrɔ i ma fɛn sɔrɔ n'i tɛ kumalankolon mɛn fiyewu ni hadamaden don kumalankolon i t'o mɛn fiyewu k'a fɔ ko ne taara ko hadama ma ne sɔn o cɛ mais a ko mun a ma kuma ka lama fɔ ne ye ne yɛrɛ t'a dɔn dara ne mun bɛ ɲamakala kamalen fɛ o tɛ se ka kɛ sabula ni y'a ta ye hadamaden tɛ mɔgɔ tanga ka bɔ saya ma fiyewu hɔrɔnya tɛ mɔgɔ tanga ka bɔ saya la fiyewu kɛwale tɛ mɔgɔ tanga ka bɔ saya la mais a bɛ mɔgɔ tanga ka bɔ ko fila la ka mɔgɔ faden kɛ ka ɲɛdonna ban i la a b'a dɔn k'a fɔ k'a n'i ka bon aw ka jan aw bɛɛ ta ye kelen mais k'i kɛwale b'i kɛ k'ale da o bɛ mɔgɔ faden kɛ sira i ɲɛ walima a b'a dɔn ko ni saya kɛra kɛfɛn ye ko tanuli bɛ na sɔrɔ e b'a la ka tanu o b'a sɔrɔ ale t'o ɲɛ ni kɛwale tɛ dɔrɔn n'i ka sari bannen saya de mɔgɔ la tununa pewu k'i latunu i yebaga n'i kanubaga bɛɛ ma i tɛ ye mais ni kɛwale kɔni tɛ yen fana o ye tununen tunu kɔfɛ don mun bɛ na o bannen mais ni kɛwale bɛ yen i tɛ banna dɔ de bɛ fɔ o la n'o tɛ n'i ka den ba kelen wolo n'a bɛɛ kɛra den jugu ye saraka bɔ t'a ma hali n'a fɔra ko i filɛ jahanama da la ko ni saraka bɔr'i ye k'i bɛ don alijinɛ den o tɛ kɛ saraka ye donc i tɛ se k'i tila foyi la mais ni jama dafara dɔrɔn o b'i sali malo kaburu kɔnɔ mais kɛwale de tɛ jɔ malo awɔ i salen san 1000 kɔfɛ i kɛwale o de bɛ ɲɛnama dɔ nata e ka ɲɛnamaya la walima ka ɲɛnamaya dɔ nata k'a fɔ ko munna ale ka waatiw ni e ka waatiw ma bɛn ɲɔgɔn ma ale k'e ye cɛ minnu b'a la ka tɛmɛ k'e ye e tun bɛ cogo di mais a ka bila kunna dɔrɔn k'i ye sen fila ni bolo fila de k'ala ka danfɛn de ye danni o kɔfɛ k'i ka lɔn ko banni de bɛ na danni kɔfɛ mais fɛn bɛ mɔgɔ tanga banni ma k'o kɛwale i k'o de kɛ ka sɔrɔ ka sa kɛwale ti ka barika ni ye jigi de ye nin ma daminɛ bi nin karamɔgɔkɛ y'a wele ko caman kɛ ne ɲɛna ka tila ka ci ko caman kɛ ne ɲɛna n'o min y'a sɔrɔ a ni samara tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ma samara kanu k'a ɲini k'a ye fiyewu jɛnna samara kɔ k'o t'o baaraw kɛ n'o y'a sɔrɔ a bolo bɛ ko min na jɛnna k'o kɔ k'o t'o kɛ wele ko 2 ni 3 kalanden kelen nɔfɛ e b'a wele ka tila k'a wele e yɛrɛ b'a dɔn k'a y'i ka wele ka na mɛn mais wele o i m'o y'a nacogo la i m'o y'a tacogo la i b'a dɔn k'a fɔ ko o t'a fɛ ka sini ɲɛ sigi mɔgɔ b'a dakun ɲɛ 3 kɛ dɔ la a b'a dɔn a ye fɔlɔ mɛn ka filanan mɛn sabanan e yɛrɛ b'a natɔ e b'a dɔn k'a fɔ ko nin 2 bɛɛ k'a b'a 3 bɛɛ de bori la nin dakun ɲɛ 3 kalanden na a y'a 3 bɛɛ mɛn ka tila a b'a la k'i tɔgɔma i y'a fɔ ko dogo musokɔrɔba den kɔ k'a sɛnsɛn i t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ barika la kɛra ne ɲɛna n y'a caman i bɛ fɛn min fɛ bi fɛn min b'i bolo bi i y'a sɔrɔ kunun dɔɔnin kɔfɛ i karamɔgɔkɛ bolo dɔɔnin sɔrɔlen kɔrɔ kɔfɛ i karamɔgɔkɛ bolo fɛn min bɛ la dɔɔnin kan k'a kɛ tiɲɛ ye dɛ ne kan bɛ o yɛrɛ de ma ko barika a ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ caman dɛ barika ye kɛlɛ kɛ dunuya yɔrɔ caman wa a ye kɛlɛ kɛ ko caman na a sera fɛn caman na wa a ye fɛn caman bi o de kama bi ni dankɛrɛ la a ma bali ne la barika a ma bɔ k'i fo ka jigi barika da ye waati bɛɛ la n bɛ nin bonya barika da i ye yan ka nin bonya barika da i ye Burukina ka nin bonya barika da i ye Bamako ka nin bonya barika da e ye Korogo ka nin bonya barika da i ye Buwake o bɛɛ la n y'a sɔrɔ a dafalen bɛ nin tun ye 9 ye kunun a dafara bi de e tɛ ne ye ka sɔrɔ i bɛ taa na wa i bɛ tan kelen o la i da ma jɛngɛ fo n'a y'a sɔrɔ i nana 100 la walima i nana 1000 na mais k'a fɔ ko 1 b'i jɛ o ma kɛ i mako bɛ dɔɔnin na waati min k'a ɲini i kun n'i danbe kɔfɛ i ye danbe ni ɲɛbori ka tila ka cɛya kanu ka tila ka kɛ cɛ ye o wagati min i yɛrɛ kɛra kotigi ye o cɛya kelenw de kɛra i la a n'o danbe kelenw ani o dusukolo kelen pewu est-ce que karisa na k'a ye n'i ye sɛden kɔni balokuyatɔ ye k'a fɔ ko nin bɔra Dunukɔrɔ nin bɔra sɛmuso la halisa ani turu de ma wolo n'a ni turu wolo i b'a dɔn ko Dunukɔrɔ don a tɔ tora a kɛ kasi de ye k'a mankan mɛn Larabiya kisi dunun na ni fo barika si fɛ